Anga folini wale nyumando meka nyeshi au Mali kono ani Mali koka ni kumemba soro au munu sigile do ko nyemada jabaranu fe wala sa famia bi soro au fe TV Shirifula bamananga kuna foni na wala libina ka yemunu na Mali kunga ani dien famaro kunga ni akuma selenye ase yede Sherifu Usman Marani Haidara sibiri temeni atara nyeda alislamia demeto ansaruka papier glaro kani anko mako imprimerie wala sa kata do ke chakeden yenyani akabaro ka damine chakeden yere amino labenen ko nazara flafe munumbora franci jamana kono luti siribe alika sorolo ndo ngabe wala musafu mbafe silamaya demeto ansaru ukele ko fe ku nini uka nafolo de dali masamo barada ubise ka sigi singanjugo mi ninga bonogola sabati Mali jamana kono anakoka okembe utalanye bebe na silamaya demeto ansaru chageda do bina sigi singa chageda mi wele ko imprimerie sebeni kele ko fe ka bayele makake gafe obina dayele anga jamana kono ukadra kono silamaya demeto ansaru ye wele bla mafamu yani mbaflamo ka bo faransi jamana kono minu nga bara nyeshimbe imprimerie kumo ukana chageda inchoko anga jamana kono mene ko fe minu minake barake ba ye chakeda ina kolu fene ka donda ukawuriya dogo ngile ngono ka damene avril kalo letani woro la kata bla avril kalo le muga ani lala faransi jamana ma famu yane flanunu uyu ka donda ubla imprimerie chakela ukabuluka mimi se ka to bara bi se ka ndoya ubulo nu ubulo dona bara la ama wala doniya ka fo ninda shin fola ye silamaya demeto ansaru ka ni na nyona hakilina sigi singa bawo kene yaso ujoledo ina fo centre de santé Shirifula boulangerie agence de voyage Shirifula blango robe mami mbolo o temalo ibize giga wari bla yoro mi ninga laba ka dafale tai mago mana se amo wale kele ka dono yereke ka segi mama go nyana bo ka laba ka nafolo la segi afimu o sigira senga ufe kata se Shirifula TV mo onanywa na werew nimbela jele dabo ku de yesilama de meto ansaru ufe ka sega baranda nya kele anga jamana kono yiriwa o ka sega buluda mawni nyonje bara ubita kunje kumami Mali silama dina nyamo ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama de meto ansaru nyajo yoro asayeda Sherifu Usman Marani Haidara taray nyeda chageda kurainga ni oye imprimerie ye sebeni kele ko fe ka bayele makake gafe mamina na siraye ayedugo udunge mimi se ka to bara nyeta kumbi se ka sabati ka wale nyuma ndongone ke ka nyeshin silamaya de meto ansaru mo oh bon dans c'était ni sojala parce que jamais ta ansaru dinul islamia ambi duwa de kuye alaka nyeta ka duma alaka hera kanuye bara chama mbolo dalembu fe mi izinu ko ye ani fɛn wɛrɛ caman u y'a daminɛ nin na ka n wele kana yirana ko ka duwawu kɛ machine nu tubabuw tilala u baara la installation banna tɔ tora ka baara daminɛ ko kana duwawu k'u ye ko ye bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ duwawu kɛ ɲɛtaga bɛ ala de bolo ala ka ɲɛtaga d'an n'u ma silamɛya ye nin de ye silamɛya tɛ seli ni sun dama ye silamɛya ye fɔ silamɛw ka se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka da ɲɔgɔn na n'o kɛra silamɛya bi bɔ magariko la nin ye baaraba de ye miliyɔn 100 joli donna nin na et puis baara wɛrɛ minnu bolo dalen d'u fɛ usine ko la miliyɔn 100 joli bɛna don olu la a nafa ye mun ye u yɛrɛ fɔlɔ u bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ filanan ye mun ye chômeur bi dɔgɔya silamɛya kɔnɔ ni bɛɛ ye bolominɛyɔrɔ sɔrɔ jamana bi lafiya o la silamɛya tɛ an bɛ taa misiri la dama ye jɛ wo jɛ n'ala y'aw fara ɲɔgɔn kan a ka jɛ ɲa k'an ka se ka tɔnɔ dɔ bɔ diɲɛ bɛɛ bi dɔ sɔrɔ min na alors n b'o de f'u ye baara de ye bi mɔgɔ kɛ hɔrɔn ye wa silamɛya tɛ se ka sabati yɔrɔ si fɔ jɔn ka s'i yɛrɛ kɔrɔ alors ansaru ɲɛmɔgɔw y'o faamu a kɔmɔgɔw y'o faamu alors baaraba caman b'u bolo usine damadɔ bɛ yen o gurunbo o bɛna kari ni ala sɔnna o tɛna mɛn o baaraw bi senna ayiwa nin kɔni nin gurunbo ma kari mɛ a baara daminɛna parce que tubabuw tilala baara bɛɛ la ayiwa alhamdulilayi baara bɛna daminɛ an kɔni bɛ duwawu de k'u ye u k'u cɛsiri denmisɛnw les jeunes u ka bɔ chômeriya la bɛɛ k'i bolominɛyɔrɔ sɔrɔ a bɛ fɔ o de ma silamɛya ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na diinɛ in nana ni nin de ye mais silamɛya tɛ n'i kɛra diinɛ mɔgɔ ye i ka kɛ magaritɔ ye e de bɛ t'i bolo jan e de bɛ deli kɛ non a ka kan hakili dɔ ka sɔrɔ min bɛ se ka na ni développement ye ka denmisɛnw bɔ chômeriya la denmisɛnw ka baara sɔrɔ nin bɛna baara di mɔgɔ joli ma sisan usine minnu filɛ u bolo n'ala y'an dɛmɛ k'o baaraw daminɛna u bɛna baara di mɔgɔ joli ma bon silamɛya ye nin de ye min filɛ n kɛrɛfɛ ale ye Abidjan Côte d'Ivoire président national de ye ale nana ka na bɔ an ye ayiwa baara bɛna daminɛ ale yɛrɛ ɲɛna n nana ale sɔrɔ kɛnɛ in kan an b'u fo
ambu bi yoro ansaru bi yoro anga foli babe islame bi yoro anga foli babe ala ka hakli mandama anga se ka baraka ka anga jamana ubo nogola ka nyere bo nogola amawladaniya ka fɔ silama ɲuma a ka taabolo dɔ fɛnɛ ye baarakɛli ye fasoden ɲumanya nasira kan sigida kɔnɔ min bɛ se k'a to sigida bɛ yiriwa farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sena dolanci jɔnjɔn bɛ to ka da denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ san o san denmisɛn minnu si b'a daminɛ san 8 ka taa se san 12 ma n'u k'a ma ko mondialito a tako 25 min bolodara Espagne jamana kɔnɔ k'a daminɛ mars kalo tile 24 na ka taa se a tile 31 ma an ka jamana denmisɛnninlakaw olu de a jɔnjɔn sɔrɔ o kama u seginnen kɔ ka na faso la u bisimilayara an ka jamana ɲɛmɔgɔ furumusow fɛ Amadu Kamara ni Abdulaye Sogodogo olu ka sɔrɔlenw don a ka dantigɛliw la Mali délégation ɲɛmɔgɔ n'ale Sabalibugu centre d'écoute communautaire ɲɛmɔgɔ ye a ko u bisimilali kuluba laada don ka sabu kɛ jamana ɲɛmɔgɔ furumuso Keita Aminata Mayiga u ka denbaya ye denmisɛnninw ye baara caman kɛ n'i y'a lajɛ a bɛ n'a fɔ u sen da u kɔrɔw sen nɔ la u fɔra groupe fɔlɔ 2 min kɔ a la ladamu bɛ da u kan yan nɔ u taalen yen nɔ u y'o kelen de fana waleya o de kɛra sababu ye ni an sera ka nimisi wasa sɔrɔ u ka baara la n'o kɔni u ye baara kɛ kosɛbɛ fo ko kuncɛyɔrɔ vraiment an ye ɲɔgɔn dan n'an kɛra fɔlɔ-fɔlɔ ye quoi u ka catégorie la donc denmisɛnninw ye baara kɛ kosɛbɛ. Bon, mondialito ye balontan belebele dɔ ye yɔrɔ équipe denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ équipe baw yɛrɛ de tun b'a la min ye Barcelone ye min ye Celta Vigo Real de Madrid Reus vraiment équipe baw yɛrɛ de b'a la an bɛ min ye téléw la denmisɛnninw bɛ min ye téléw la o gulu ka denmisɛnninw de tun b'a la bon an kɔni ye a tournoi gɛlɛya la an bolo parce que équipe kun sigilen don ka makɔnɔ parce que an tun bɛ ka taa comme favori mais Ala kɛ an sela ka nin coupe ta vraiment ne kɔni nisɔndiyalen don tant que denmisɛnninw nisɔndiyalen don ne kɔni nisɔndiyalen don jamana ɲɛmɔgɔ furumuso Keita Aminata Mayiga nisɔndiyalen ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin an ka denmisɛnninw ma ni nin dakurunya ninnu ye denmisɛnninw ne b'aw waleɲuman dɔn aw n'aw bilasirabaw bɛɛ aw ka jamana kunnawololi la mondialito kɛnɛ kan donc nin diyara n ye dɛ parce que aw ye ne mɔdenw de ye o tɛ tiɲɛ ya an taara mondialito la a diyara n ye an ye kupu ta an farala ɲɔgɔn kan an ye kupu ta an nisɔndiya komi an nisɔndiyalen don an nana yan nɔ kun min na o ye nɛgɛsoko ye diɲɛ selekɛnani denmisɛnninw ka selan dolanci nin y'a siɲɛ 25nan de ye min kɛra marisi kalo tile 24 a n'a tile 31 cɛ o senfɛ Mali ye dolantiko 7 kɛ ka celu 54 yara 9 de donna a yɛrɛ kun Mali denmisɛnninw ye jɔnjɔn in ta ni u tɔɲɔgɔnkɛ dɔ ka cɛsiri fana ye u ko a ma Alijuma Yaliku ye ɲɛfɛjɔ don ale kɛra meilleur buteur ye bawo a ye celu yara ko 17 de kɛ sugu min kun dayɛlɛnna an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsi izinitigiw ma ni nin bɛ kɛ a siɲɛ gale ye a baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen parc des expositions de Bamako kɔnɔ ni nisɔndiyaw ani jigiya ɲuman caman ye a kuncɛli kɛnɛ senfɛ o kun defaya kalifalen bɛ an ka jamana minisiri la mun ka baaraw bɛ ɲɛsi sirako ani ka dugu ninnu don ɲɔgɔn na Amadu Kamara Ibrahima Kulubali olu ka sɔrɔlenw don waati kɛrɛnkɛrɛnnen min tun taara ka ɲɛsin an ka usine batigiw ani bayɛlɛmɛkɛlaw ma n'an b'a wele ko salon international de l'industrie du Mali a baaraw kun cɛra ni nisɔndiya ani bonya ye a sabu kɛ an ka usine batigiw ani bayɛlɛmɛkɛlaw u ye nafaba sɔrɔ a la salon in kɛla kɛ kuma la parce que an ka jamana ye jamanaba de ye an bɛ fɛn caman b'an bolo donc salon initiateurs ye salon initiative ta ka diɲɛ mago mansintigiw olu nana bɛɛ nana ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn pour k'a lajɛ fɛn minnu b'anw bolo n'a bɛ fɔ o ma matière première olu bɛ se ka bayɛlɛma cogoya min na donc o kɔni o ye bɛɛ ka kunnaja de ye parce que an bɛ yɔrɔ min na bi Mali n'i ye Mali ta k'a lajɛ domaine caman bɛ yen nɔ ka daminɛ kɔɔri la ka taa fɛn caman na a fɛnw b'an bolo an b'a sɛnɛ a quantité camanba de maintenant moyen t'an bolo min b'a to an b'u transformer donc salon in bɛrɛbɛrɛ ye min ye ka investisseurs ɲini
ka na jamana kɔnɔ u k'a lajɛ an ka sɔrɔ fɛnw bɛ se ka bayɛlɛma cogoya min na. Mali ministre min ka koɲɛw ɲɛsinnen bɛ usine ko a n'a koɲɛw ɲɛnabɔli ma, ministre du développement industriel a nisɔndiyalen foli ani bonyamasegin kɛ jamana ɲɛmɔgɔ a ka nin hakilina ɲuman in na ka ɲɛsin an ka usine batigiw ma. Président y'a fɔ a ka vision na k'a fɔ ko an bɛ fɛn caman k'an ka sɛnɛkɛfɛnw na n'u ma bayɛlɛma k'a fɔ k'u bɛ bɔ ten dɔrɔn k'ale tɛ se ka jɛ n'o ye. Donc an ko an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ ka se ka nin bayɛlɛmali kɛ anw fɛ. Donc an ko sisan fanga salon in kɛ, salon ye industrie salon ye, feereli salon tɛ, ka mɔgɔw wele u ka na. O de la an ni Tirikiw bɛnna k'a fɔ k'u bɛ kɛ an ka invité d'honneur ye. Donc u sɔnlen an tɛmɛna ka taa Mali région kelen kelen bɛɛ fɛ ka t'u bɛɛ voir. Région du Nord mɔgɔw an n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti parce que waati kurunna mais u bɛɛ lajɛlen nana. U y'u ka potentialité bɛɛ yira na kelen kelen région bɛɛ kelen kelen fo ka fara Bamako ka district. Donc an y'u ta ka kɛ base de données ka bila internet la ka yira diɲɛ mɔgɔw bɛɛ la bon nin de b'anw fɛ nin de bɛ nin région in na filière kelen kelen bɛɛ. Donc o y'o bila la fɛn na an ko bon an b'a yira malien de l'extérieur la minnu bɛ kɔ kan pour que olu fɛnɛ n'u bɛ se ka ɲɛbɔ dɔ fɛ u ni dɔw yɛrɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ an k'a yir'u la ka chance d'u ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tako fɔlɔ in n'o ye première édition a nafa bonyana kosɛbɛ sabula Mali usine batigiw ani Turkitaw u y'u bolo di ɲɔgɔn ma u bolonɔ bila sɛbɛnna baara ɲɔgɔnyew dɛmɛ olu n'a ɲɔgɔnnaw caman ta sira fɛ min bɛna kɛ hɛrɛba ye ka ɲɛsin u ma don nataw la. Kɛnɛ mun kun kalifalen do izinitigiw ka ministre la n'an bɔra yen an bɛ taa Sikaso ka bɛn ni sibiri tɛmɛnen avril kalo tile 21 fanga ni jɛkulu RPM denmisɛnninlaka minnu bɛ olu ye kɛnɛba sigi walasa k'u ka dɛmɛ kurakuraya ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ma baara in yɛrɛ bolodaliw fɛ Lamsa Bengali kɔnɔ an ka maa minnu kun taara baara siriya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sirifula Jabarani tɔgɔ la o ye Sadio Sidibe n'a ka jatala ye Dramani Mali. Ni ɲɔgɔnye in baaraw daminɛna ni hymne national de ye o mun senfɛ maa caman yera a kɛnɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya politiki ɲɛmaw ani denmisɛn jɛkulu minnu bɛɛ ka miiriya ye kelen ka se ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ka kɔkɔrɔma don togoya min na kalata nata a ka se ka kɛ tako kelen kɛnɛ in yɛrɛ labɛnbaw ka fɔla u ko bonyamasegin kɛnɛ don ka ɲɛsin jamana ɲɛma ma. An hakilina d'abord waliɲuman dɔn don ka se an ka président de la République ma n'o ye Elhaji Ibrahim Bubakar Keita ye. A ye cɛsiri mun kɛ a ye sɛgɛn mun kɛ pour que jamana in bɛ se an bɛ yɔrɔ min na bi o cɛsiri ka ca lakana b'o la bɛɛ ɲɛ b'a la bi Mali armée a bɛ ye cogo min na bi ne y'o de fɔ n ko i bɛ ka présenter ko an bɔra o kɔnɔ an t'o kɔnɔ tuguni an bɛ mun kɔnɔ bi jeunesse RPM Sikaso i bɛ ka a bɛ passer un tour cogo min na an b'o fɛɛrɛw de tigɛra sinon k'a bɛ kɛ candidat ou a tɛ kɛ candidat ye an t'o logique kɔnɔ. An bolo candidat do kaba an bɛ logique min kɔnɔ bi i bɛ ka a bɛ passer cogo di dès le premier tour. ɲɔgɔnye in senfɛ an balakaw fana ma to kɔ u fana jira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Elhaji Ibrahim Bubakar Keita kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye cɛsiri min kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma Sikaso. Sɔgɔmada in na ne nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ in kan ka d'a kan n'i ye sali belebele in fa cogo ye denmisɛnninw fɛ denmisɛnninw b'a la cɛw b'a la musow b'a la donc a b'a yira k'a fɔ ko Sikasokaw an kɛlen bɛ ka présidentielle ni an kɛlen bɛ k'a da an ni kan ka ban i bɛ ka kɔni Sikaso kɔni n'Ala sɔnna an jɔyɔrɔ bɛ tako kelen na ni élection nata in na ni Ala ka jɛ ka da ka Sikaso yɛrɛ i bɛ ka ye Sikaso kanu i bɛ ka y'a fɔ yan nɔ ko ale bɛ daga sigi yan ka tobi yan ka mɔ yan ka dun yan a tɛ taa dun yɔrɔ wɛrɛ donc an fana b'i bɛ ka kɔ ni Ala sɔnna ma inchallah a tɛ kɛ basi k'an n'an bɛ dɛsɛ Sikaso kɔnɔ yan nɔ ne ko an bɛ wele bila an ka muso bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ si kana saliya depuis don min n'an y'an ka ɲɛnajɛ tigɛ an y'an ka 8 mars fêté o samedi jan tɛmɛnen le 7 bɛɛ lajɛlen y'a ye an y'a kɛ kabako dan ye denmisɛnninw ye anw de emboîté bi donc denmisɛnninw ko u baw mana bɔ yɔrɔ o fana bɛ bɔ yen an y'o fana ye bi o fana kɛra nisɔndiya ye donc n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra section ye o a kɛra jeunesse o a kɛra muso mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la dɛ bɛɛ k'i cɛsiri ka se ka IBK la yɛrɛ tako kelen na
na ala ka jɛ ministre min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ sira kow ma ani ka dugu kala ɲɔgɔn na n'ale yɛrɛ tun ye kɛnɛ in den fa ye ale fana ye jamanadenw su ka kɛ jamana ɲɛma dɛmɛli kan yanni a ka foli kɛ ka ɲɛsin Sikaso denmisɛnnin jɛkuluw ma u ka wulikajɔ n'u ka bɔli la nana n bɛ Sikaso ko fo vraiment parce que denmisɛnninw y'an wele ko n kana kɛ parrain ye ne ni Arama mais ale bɛ mission na a ma se ka na donc ne y'a ci bila ne y'o ci fo bɛɛ y'a mɛn donc a nana parrainage min kɛ parce que denmisɛnninw y'a fo k'u y'a dɔn que i bɛ k'a ye baarakɛla de k'a ye Mali baara k'a y'a seko kɛ ni ala y'a dɛmɛ n'a sera ka mandat 2 sɔrɔ ko inshallah Mali bɛ taa ɲɛ kosɛbɛ yɛrɛ ko an tun y'a fo k'ale de ye l'homme de la situation en 2013 an y'a dɔn ko ale yɛrɛ de ye l'homme de la situation parce que alhamdulillah rabbil alamin an se k'a fɔ kɛlɛ b'an pewu mais mɔgɔw tɛ ka kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ min bɛ ka kɛ o bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ diɲɛ in kɔnɔ mais hali min bɛ ka kɛ a bɛ ka seko kɛ an b'a ko wa an b'a dɛmɛ ni hakili ye ani duwawu ye ani fɛn bɛɛ pour que ni o kɛlɛ in fana o banditisme min bɛ kɛ o fana ka se ka ban donc denmisɛnnin ninnu y'a fɔ ko i bɛ ka kunu i bɛ ka bi i bɛ ka sini donc o de y'a to parce que ne fana dalen b'a la ne bɛ i bɛ k'a ko depuis ni fitinin ma ne yɛrɛ ne dalen b'a la ne sɔnna Rama sɔnna ministre Rama ale fana sɔnna an kɛra parrain ye donc an b'u ko wa an b'u dɛmɛ fana inshallah fo ala ka se ka ɲuman kɛ an bɛɛ ye an dun b'a dɔn o ɲuman ye mun ye i bɛ k'a ka réélection ye inshallah ala k'an lamɛn n bɛ se ka min fɔ ne nisɔndiyalen de don ne sɔndiyalenba de don ministre yan'a ka kɔrɔfɔw kuncɛ a seginna kɔ jamana ɲɛma Alhaji Ibrahim Boubacar Keita don tɛmɛnenw la n'ale min kun ye jamana ɲamakɔrɔ Alpha Umar Konare o ka directeur de campagne ye a da sera o ma baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dɔnkilidalaw ka seko ni denkow jirali ye ani bonyamasegin kɛra fana k'a ɲɛsin kɛnɛ den fa ma san 3 kalan kɔfɛ kalanden 90 olu de ye u ka yamaruya sɛbɛnw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalali nasiraw fɛ ka bɔ centre de formation professionnelle Madujɛ Ɲare la o kama alamisa tɛmɛnen kɛnɛ sigira u tɔgɔ la olu min ye kalankɛyɔrɔ in kulu 23 kalandenw ye n'o ye 23e promotion ye kɛnɛ don mun kun denbaya kalifalen bɛ an ka jamana minisiri musola mun ka baaraw bɛ ɲɛsi bolola baaraw ani ka ba don munumunu salo la Abdul Karim Sako ale bɛ walawalali ka ɲɛ Centre Madujɛ Ɲare n'ale baaradegeyɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko formation en coupe et couture n'o ye finikala kalanw ye o baaraw hukumu na kalanden minnu b'u bolo n'olu tilala kalan na n'a bɛ fɔ ma ko promotion o 23nan olu tilala kalan na o kalan kuncɛli baaraw sɛbɛn kun bɛ ka di n'a bɛ fɔ ma ko cérémonie de remise de diplôme maa 90 olu de tilala kalan na ka finikala baara bɛɛ lajɛlen kala k'a sidɔn cɛ 5 ani muso 85 olu de y'u ka sɛbɛn sɔrɔ min b'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu kɔni finikala baara kalan k'a sidɔn a baara bɛɛ lajɛlen ɲamaya kun tɛmɛ ka di ministre ma ministre min ɲɛsinnen don bololabaarakɛlaw ka koɲa ma n'a bɛ fɔ ma ko ministre de l'artisanat et du tourisme n'o ye Nina Walat Intalu ye a y'a yira kɛnɛ kan k'a fɔ a nisɔndiyara kosɛbɛ a ye bonyamasegi kɛ Centre Madujɛ ɲɛmaw ye ka foli kanse kalandenw yɛrɛ ma ni ka laban k'u ladi k'a fɔ kalan kɔni bannen filɛ nin baara o de daminɛna bawo kumadonsow ko ten baaralangolo tɛ yen maalangolo de bɛ se ka ye o de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi taa walawalali ka ɲɛ Algérie jamana kɔnɔ fanga ɲinijɛkulu min bɛ fanga na ni o ye Front de Libération Nationale ye FLN jamana ɲɛma Azizi Bouteflika ka fanga ɲinijɛkulu don sibiri tɛmɛnen a ɲɛmaw ye a jira hali bi k'a fɔ olu sago kɔni de ye jamana ɲɛma Azizi Bouteflika min si bɛ san 80 ani san 1 na a k'i kanbɔ kokura ka jamana ɲɛmaya ɲini avril kalo tile 7 tɛmɛnen fanga ɲinijɛkulu sɛbɛnfura ɲɛnabɔba secrétaire général ni o ye Jamel Ould Abbas ye ale y'a yira k'a fɔ a ka laɲini ye jamana ɲɛma Azizi Bouteflika k'i kanbɔ kokura san 2019 jamanakuntigi sigi kalataw la nka kɔni y'a yira k'a fɔ a ka kanbɔli in b'a yɛrɛ de bolo n'a diyara ye olu kɔni nsago de ye a k'i kanbɔ minisiri ɲɛma Ahmed Ouyaya o fɛnɛ bɛ deli k'i da se a ma avril kalo tile 15 k'a fɔ a ka d'a ye Azizi Bouteflika k'i kanbɔ ka mandat 4nan ɲini maa min bɛ jamana kunna kabini san 1999 n'a yɛrɛ bilama sɛbɛkɔrɔ degun bɛ kɛnɛyako ta fan fɛ k'a sabu kɛ tension bana kɛ bɛ k'a bi mɔɔw bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka a kunkanko la ani kanbɔ wa a tɛn'i kanbɔ kɔsada in na Abdel Aziz Bouteflika jamana ɲɛma avril kalo tile 9 a yira wotoro
jamana kono ka sabu kɛ misiri dɔ kun jɔra Algérie faaba la Alger a taara ye o kurubongarili kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ terrain jɔyɔrɔ kura min fɛnɛ labaara la a taara ye o fɛnɛ dayɛlɛli kɛnɛ kan Abdel Aziz Bouteflika san 2014 a kɛra jamana ɲɛmaa ye kalata senfɛ san kelen o kɔfɛ san 2015 tension bana y'a bi f'u y'a sɛnsɛn ka se ni a ye Faransi faaba Paris lapitanizo la u ko min ma ko Val de Grâce a ye kalo 2 ɲɔgɔn na kɛ nin y'a san 19 de ye Algérie jamana kunna a ka bɔli manja jabaraniw na ka sabu kɛ kɛnɛya kɛn tɛ k'a labɔ. Carikaw ka jamana ɲɛmaa kelen ne bɛ se k'a fɔ yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la a bɛ kɛ ni furubakalata ye ni o ye référendum ye o kɔrɔfɔ in bɔra Cadi jamana ɲɛmaayaso gouvernement de da sibiri tɛmɛnen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ alamusa tɛmɛnen chrétien diinɛ jɛkulu min bɛ Tchad conférence épiscopale du Tchad o ye weleda kɛ ka ɲɛsin Cadi jamana ɲɛmaa ni a ka fanga mɔ u kana fɔ ko u bɛ yɛlɛma don jamana sariya sunba la ni tɛmɛni ye wasabulon fɛ a ka di u ye a ka kɛ référendum ye ni o ye furubakalata ye maaw k'u dɔngɔ ta awɔ ni a y'i cɛ sariya sunba kura min bɛna na cogo ko Cadi jamana kunna a kɛn bɛ ka fangaba di jamana ɲɛmaa mɔ sigiba dɔ de kɛra Cadi jamana kɔnɔ ko forum sur les réformes institutionnelles o sigi in de senfɛ gafe dɔ dilanla k'o tɛnku jamana ɲɛmaa Idriss Déby Itno na sariya senw dara k'u bayɛlɛma k'u bɛrɛbɛn ni waati yɛrɛ lɔko ye jango yɛlɛma bi don jamana sariya sunba la fanga sɛnɛmatɔw kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ olu sen t'i ye a la ni sariya sunba kura in cogora jamana kunna o ye Cadi donnen ye fanga kun 4nan kɔnɔ ni u k'a ma ko 4ème république avril kalo labandaw la jamana wasadenw olu b'u kanbɔ a kunga tarata tɛmɛnen furubatɔn 7 ɲɔgɔn na farala ɲɔgɔn kan ka ɲini députéw fɛ u ka n'u tɛgɛ kɔrɔta sariya sen ninnu latɛmɛni na walasa yɛlɛma donni jamana sariya sunba la o bɛ se ka bɔ a ma cogo min nka yanni tarata cɛ ntɛnɛn wasaden 33 fanga sinamatɔw na olu kun ye a jira k'a fɔ n'a sera u ma wasabulon kɔnɔ u sen tɛna ye a baaraw la jamana ɲɛmaayaso kɔni gouvernement kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ yɛlɛma ka don jamana sariya sunba la a da jirali wasadenw na wasabulon kɔnɔ yamaruya ka di a ka kɛ fɔlɔ o k'a sɔrɔ n'i ye wasadenw sigi sigiyɔrɔma 5 saba bɛɛ lajɛlen y'i tɛgɛ kɔrɔta k'u jɛna n'a ye o b'a sɔrɔ a bɔra minisiriw ka laadala lajɛ de kɛnɛ kan ni o ye conseil des ministres ye chrétien diinɛ jɛkulu min bɛ Cadi jamana kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ni tɛmɛ kɔni kɛra ni a ye wasabulon fɛ ka furubakalata bɔ a mɔ k'a latɛmɛ ye k'o ye bɛnkanfanga janfannen ye barisabu ka d'a kan ko wasabulon kɔnɔ jamana ɲɛmaayaso wasadenw de ka ca ye o tuma ko ni se kɛra n'a ye olu ma k'olu tɛna dɔwɛrɛ kɛ a latɛmɛni kɔ. Cameroun jamana kɔnɔ fa min ye Anglais-kan fɔma yɔrɔ ye hali bi olu ni lakana tigilamaw bɛ ɲɔgɔn na u muruti bɛ bi ko fɔ u k'u yɛrɛ ta ka bɔ Cameroun na ka kɛ u dama jamana ye kunnafoniw y'a jira k'a fɔ tile 2 in kɔnɔ min ye kɛlɛ bilennen ye o de kɛra jamana ɲɛmaayaso lakana tigilamaw ni mamurutilen jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra Cameroun de bi yan b'a fɛ don tɛmɛnenw na Anglais-kan fɔma yɔrɔ maa ninnu ka kɛlɛkɛla kun ye besew ni gabakuruw ye u nana b'o la ka na don marifa la nka denkura min n'an bɛ ye ngɔyɔ la ni o ye gilikanden ye dugujukɔrɔ foromaranin ni u k'a ma ko mini u bɛ k'o de don lakana tigilamaw tɛmɛn siraw kan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Cameroun ni gendarme kelen fɛnɛ su yɛrɛ a kantigɛlen surasi 3 ɲɔgɔn na olu joginna nka mamurutilen jɛkuluw la Cameroun lakana ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ maa 15 sera ka fa olu la kunnafoni wɛrɛw bɛ ka na ni a ye k'a fɔ dugujukɔrɔ foromaranin dongo min ye nin ye kɛlɛ la ko Cameroun kɛlɛcɛw kan k'a lajɛ ka kunbɛn cogo ɲini o de la sa. Madagascar jamana kɔnɔ faaba la Antananarive dɔgɔkun kunjɛtɔ ni o ye week-end ye sibiri wulikajɔw kɛra ka nisɔgoya boloda fan caman fɛ fanga sinamatɔnw gɛrɛngɛrɛnnen ɲɛna olu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa b'a fɛ ka yɛlɛma don kalata sariyaw la k'a tɛ bɛn u mɔ wulikajɔ in senfɛ maa dɔw bɔnɛna u nin na fanga sinamatɔnw dimanche avril kalo tile 22 u k'u b'a lajɛ ka taa sibila kɛnɛ sigi sen kan Madagascar faaba la Antananarive lakana tigilamaw y'u bali a kɛli la maa 3 de bɔnɛna a nin na sibiri tɛmɛnen kɛnɛyaso kunnafoni disiraw ka fɔ la nka dimanche tile bɛ taa kunjɛ kuma min jamana ɲɛma Erazo Namampiana a ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin jamanadenw mɔ a ko a b'i kangari da a ka dɔn k'a fɔ Madagascar jamana a mago tɛ gwɛlɛya wɛrɛ la a labana k'a ɲini Madagascar lakana tigilamaw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a ko a ka kuma laban bi se maa minnu ma o ye kunnafoni dilaw ye u k'a dɔn k'a fɔ u ka baara jɔyɔrɔba bɛɛ la o kumana u kana sɔn fiyewu politikimaw ka taa don u n'u hakili cɛ ka fɛn fɔ fɛn min tɛ tiɲɛ ye ka jamana bila maasiba danga la k'u ka lajɛ u k'u miiri u ka baara nafa n'a bonya na a ko Madagascar jamana sariya labatoli la a tɛ musalaka kɛ o la wa a ka jamana sariyaw ka bonya o kɔrɔfɔ in ma bɛn fanga sinamatɔnw ma fanga sinamatɔnw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Erazo Namampiane jamana ɲɛma musalaka maa tɛ sigikafɔ maa tɛ n'a ma ɲa k'a fɔ mɔgɔw kɛn bɛ k'u ka nisɔngoya jira i ka hakilina dɔ la i b'a lajɛ k'u yɛrɛw hakilina ɲini a ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn faamu ko nka k'o maa tɛ a ka nin dantigɛli in n'an bɛ kɛ bagabagali de ye jabaranin in na nin y'a kalo caman de ye fanga sinamatɔnw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ yɛlɛma bɛna don kalata sariyaw minnu na k'a bɛ kɛ sababu ye ka baara gwɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kalata sɛbɛ ka jateminɛ kɛ a la fiɲɛw minnu bɛ a la k'olu furakɛ
kɛ u k'a ma ko révision des listes électorales ko sariya kɛmɛ ka fɛn kuraw minnu fɔ o kɛcogo la k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ baara gwɛlɛya o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ma min dilen don yɛrɛ mankutu baaraw la ni o ye campagne ye o ka bɔ tile 15 la k'o kɛ tile 7 ye k'o koronnen don k'i tɛ se ka fɛn fɔ maa ye maa bɛ se ka da i la fɛn minnu na fanga sinamatɔ wasadenw kɛmɛ k'a jira k'a fɔ sariya senkura ninnu kalata binna k'u ka a bɛ kɛ sababu ye ka gwɛlɛya lase olu ka cɛbɔ fila mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min yɛrɛ ni o ye kɛlɛ kɛ ka se ka na ni Erazo Namapiani ye k'a to furanjɔrɔ fanga kunna arajoso baarakɛla min n'a kɛra Madagascar faba Antananarive maire ye Angela Joel n'a ka wulikajɔw de kɛra sababu ye ka Marc Ravalomanana nin ka fanga bi k'i cogo furanjɔrɔ fanga kunna kalata ka labɛn a ka sɔrɔ ka nin dɛmɛ Erazo Namapiana o ka na ni jamana ɲɛmaa nanen ɲɛ tinɛ kɛn bɛ ale fɛnɛ ye ko sariya senkura ninnu bɛ gwɛlɛya don Angela Joel ka kanbɔli la ka jamana ɲɛmaaya ɲini a ye maa min fɛnɛ gɛn ka bɔ fanga na ni k'i cogo furanjɔrɔ fanga kunna Marc Ravalomanana o min fɛnɛ b'a fɛ k'i kanbɔ ko sariya senkura in fɛnɛ bɛ gwɛlɛya don o ka kanbɔli fɛnɛ na o kumana o ma jɛ n'a ye Angola jamana ɲɛmaa Joao Lourenço ye a jira k'a fɔ ntɛnɛn avril kalo tile 23 surasiya ɲɛmaaba ni o ye General Geraldo Sachipengo Nunda ye k'a ka surasi ɲɛmaaya banna k'a sabu kɛ jamana tɔgɔlama min bɛ kiiri bulon kɔnɔ ni u k'a ma ko procureur général o kɛn bɛ ka wulikajɔw ni sɛgɛsɛgɛliw bonya a nɔfɛ yurugu-yurugu dɔ la min dan bɛ jɔ a la mars kalo tile 26 tɛmɛnen jamana tɔgɔla kiiri ɲɛmaa Louis Benzan Zenga kun ye a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw minnu kun bɛ ka kɛ General Sachipengo Nunda kunga ani surasi ɲɛmaa 3 wɛrɛw ka fara kan ko sɛgɛsɛgɛli tɛnkunu la k'u nɔ bɛ ko la dolari wari miliyari 50 k'o de tununa u nɔ na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kabini Joao Lourenço nana jamana ɲɛmaaya la Angola kunna a kɛn bɛ ka yurugu-yurugu kɛlɛ kɛ a ka yɛlɛnkanso de ye a tɛ siga maa na k'i bɔ i jɔyɔrɔ la n'i tɔgɔ yera ko nɔgɔlen na a sigira maa min nana José Eduardo dos Santos hali o ma surunamaw a tɛ k'olu to o min ye san 38 kɛ ka Angola jamana mara o jamana ɲamakɔrɔ min na sigira o nɔ na José Eduardo dos Santos o denkɛ dɔ bɛ yen ko José Filomeno Abilama a kɛn bɛ k'o ni kiiri tigilamaw bila ɲɔgɔn na k'a sabu kɛ ko wari dɔ fɛnɛ tununa k'o to cakɛda dɔ kunna cakɛda min bɛ wele ko Fond de Souveraineté jamana ka bilankɔrɔ mugu de do degu kana jamana sɔrɔ kuma si dolari wari miliyari 1 ani miliyɔn 500 do jamana ɲamakɔrɔ denmuso fana ni o ye Isabel dos Santos ye o min fɛnɛ kun bɛ Angola taji ko ɲɛnabɔli cakɛda Sanawele kunna o fɛnɛ wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la o fɛnɛ ni kiiri kunkarin bɛ ɲɔgɔn na bi jamana forobaca ɲɛmaa camanw de bɛ minnu wulila ka bɔ u jɔyɔrɔ la jamana ɲamakura Joao Lourenço fɛ ntɛnɛn don avril kalo tile 27 General surasiya ɲɛmaaba Geraldo Sachipengo Nunda wulila ka bɔ a nɔ na a ka dankan filaw fɛnɛ wulila ka bɔ u nɔ na hali lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Angola jamana kɔnɔ service de renseignement extérieur o ɲɛmaa fɛnɛ wulila ka bɔ yen o fɛnɛ de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔliw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw k'an bɛɛ laseli wɛrɛ